Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. Celui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na aja sanogo segu ka ufe Dar Salam ni ba fe ka sa ka kalanke ya sa ka sega ire deme ika siniye sigi aniga sega kalanke tabulo munun konna no olubo ubolo kerengrene ala abela jele abesega to ika siniye sigi bara obesega uluke kalamu me no olubolo dalo no ubolo sa okoni ye pano no e pano solaire o sigili ko kalange plomberie aleni sokono na nyen olu dlani ko ke
karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ mais hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonin cinin ka jigili kɛra opération ye yan
a dɔrɔn mɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basungalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na.
filɛbaaw ni a lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ sa bi ye araba ye mɛ kalo tile 21 san 2025 an ka kibaruyaw fanba bɛna tali kɛ sɔgɔmada in na kiiri bunakun kan kosɛbɛ ka sababuya kɛ kibaruya dɔ y'a jira k'a fɔ ko min ye maa min yɛrɛ bɛ kasobon bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna ale minɛna kunungo ka bila kaso la n'o o ye directeur de l'administration pénitentiaire ye o fana kɛrɛfɛ sa a yira k'a fɔ sa maa minnu tun bɛ n'olu ye CMDT PDG kɔrɔw ye Cour suprême ale y'a yira sa fɔ ko nɔminɛli tɛ se ka kɛ olu nɔfɛ min ye ministre min bɛ an ka kiiriko kunna ale bɛ irisilakaw fɛ yen Mali ni irisi y'u bolona don sɛbɛn minnu la baara minnu bɛ ka kɛ bi an ka kiiri bunakun kan a taara olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɔgɔndan min bɛ kɛ denmisɛnninw fɛ kalanso kɔnɔna na n'o ye san laban ɲɔgɔndan ye n'o ye DEF ye ale baaraw fana daminɛna senfa piripiri min b'a la n'o o ye EPS ye o daminɛna yɔrɔ caman na Kulukorokaw fɛ accident dɔ kɛra ye jamanakuntigi ale fana ye Émirats Arabes mɔgɔw bisimila an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ka lajɛ la nin waati in na min ye Famukɛ Kamara ye ni ale ye chef d'état-major ye garde nationale kunna jamana ɲɛmaaw ye ale bila ka taga ci la sa Kigalikaw fɛ yen Mali miirina ani Mali ka baarakɛcogo a taalen don ka t'o ɲɛfɔ lakana ko ale ni bamanciwale kɛbaaw olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko ko ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 23 n'a tile 24 maa minnu bɛ seko ni dɔnko la n'u b'a fɛ ka assurance ta a ɲininen don fɛ sa u bɛɛ lajɛlen ka se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn Mali hijitalaw olu y'u ka ziyara daminɛ bi sɔgɔmada in na sɔɔni min y'an ka cɛden bɛ Arabi Saoudite ni o ye Ibrahim Jawara ye an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni y'an ka kumaw la kunbaba ye bi sɔgɔmada in na aw bisimila Jani ale sanfɛ. Keba ko ni bili bɔra ni ma masiri o masiri ye ntori masakɔrɔ fɛ o se tɛ a ye n t'a dɔn ne bɛ n bili dɔn sabula e ye maninka ye i ye fila fana ye ni san nana firifirinin minnu bɛ bɔ fo mɔgɔw bɛ ji sigi k'a minɛ o de ye n bili ye ni ale kɔni bɔra tori tɛ se fɛn o fɛn na a b'o kɛ o don sabula n bili yɛrɛ e ko a ka di tori kelen da an yɛrɛ on se mange ça hein Keba sɔgɔmada in na an bɛna na min ta an ka kado kɛnɛ kan ale ye kado kɛrɛnkɛrɛnnen ale ye kado gɛlɛn ye ale ye kado ba ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an yɛrɛ niyɔrɔ sɔrɔ kado min kɔnɔna na n'an sera an kɛcogo la Keba bi sɔgɔma in na dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a babu a kuma fɔra ka caya an ka jamana kɔnɔ a taabolow ka ca a kɛcogow ka ca a fɛɛrɛcogow ka ca an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛmaa maaw na kuma ni sisan cɛ u ko ko olu bɛ ka dungo juguya ni yuruguyurugu k'a kɛlɛli k'a boloda sariya siraw fɛ u ye sɛbɛn dɔw sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen lawaleyali ma daminɛ wa a dɔw lawaleyali bɛ se ka gɛlɛya fana nin waati in na ka kɛ n'a ye magistrat caman t'an ka jamana kɔnɔ min ye baara minnu bɛ yen ni olu tun bɛ senna kɔrɔlen Keba a dɔw a ka kan an ka jira u sɛnɛ kan maaw k'olu faamu sini ni ala ma ko wɛrɛ kɛ Bamakɔ cour d'appel la kiiri min kun ɲɔngirila octobre kalo tɛmɛnen n'a bɛ fɔ a ma ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ n'a ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na pankuru min sanna ale ye n'a san 10 ye nin ye Keba ko o sɛgɛsɛgɛli baaraw kiiri bɛna daminɛ kura ye nin y'a san 10 ye Ibrahim Boubacar Keita nalen fanga la a y'a yira k'a fɔ ale ka jamanakuntigiya hukumu kɔnɔna na a bɛ ka pankuruw de singa a bɛ ka don pankuruw de kɔnɔ pankuru minnu bɛ yen ni a sɔngɔ ka ca a ka kan
ale yɛrɛ ka damana pankuru sɔrɔ pankuru mun b'a to ni ale bɛ se k'a ka jamanakuntigiya baara kɛ a b'a ka taa ni ka segiw kɛ a b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni a ye k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ fana ta don Keba waati o y'a sɔrɔ an kɔrɔmuso Philippe Boire ale tun ye sɔrɔ minisiri ye Mamadou Camara ale tun bɛ jamanakuntigi nagakɔrɔla la a bɛ fɔ min ma ko chef de cabinet Keba maa minnu bɛ yen n'u olu sen yera nin ko in na bi na bɔgɔ jɛnnen ka olu de caman welelen don i b'a kalama k'a fɔ ko septembre tɛmɛnen kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira an ka jamana kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu ale kiiri hukumu kɔnɔna na majɛ minnu yera kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kiiri fana bunakun ka Keba sɛbɛn minnu tun bɛ u bolo nin pankuruko kuma in tun bɛ a la koyi kiiri tigɛlaw u n'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen min ye avocaw ni magistraw ye Keba u y'a daturu la k'a da jaba la pankuru sɛbɛn kelen ma ye aw ko k'aw ye musaka bɔ ka don a la musaka taara cogo di a wari donna mini bɔnne commande bɛ mini facture bɛ mini Keba u y'a yɛlɛ sanfɛ k'a jigin dugu ma minisiri min yɛrɛ tun bɛ ko kunna o ko ko ale wa ale jaba jɛlen sabula ale b'a dɔn k'a fɔ ale ye baara kɛ cogo min Keba kuma jinɛ ye wari di wa kiiri a tun tɛ se ka tigɛ cogoya si la fo daluya jɔnjɔn de ka sɔrɔ kiiri tigilamaw bolo Keba ale fana kɛrɛfɛ a yera k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ka minɛnw o fana mobili ko kuma bɛ sen na mobili 120 kɔ k'o sanna sefa wari miliyari 60 ni kunkanfɛn o fana tununa ten gula ko to binnen nugu la nin fɛn fila in olu de dorogolen no ɲɔgɔn na Keba n'o kiiri kan ka daminɛ kura ye tuguni ni Ala sɔnna a ma sini yaasa ka se ka nin ko in ɲɛ sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la maa minnu fana bɛ yen n'olu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛlaw ye bureau de vérificateur général olu n'u ɲɔgɔnnaw tun y'a yira sa k'a fɔ ko wari musaka darawuli bonyana Keba waati dɔ la an tun y'a mɛn ko sefa wari miliyari 20 ko o ɲɔgɔnko donna la min ye sɔrɔdasiw ka minɛnw ye dɔw tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 9 ko donna o minɛnw fana na Keba kibaruya min kɔni jɛlen don wari ale bɔra ka don nin baara ninnu na nka min ye musaka in ye a da jɔnjɔn o ma se ka dɔn minisiri kɔrɔ Fili ale kun tɔgɔ fɔlen don ko in na ale welela ale yɛrɛ bɛ kaso la u bolo ɲinan y'a san 3 ye waati dɔ la a tun ye damakasi sɛbɛn bɔ ka ɲɛsin Asimi ma yaasa ko ale bɛ se ka bila cogo min na ka taa a ka so waati laban ninnu fana na tuguni Keba a yera k'a fɔ ko a kun banana nka min ye kiiri tigilamaw ye ani ale yɛrɛ ka laɲini yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min u ma ɲan faamu o la a kɔni taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka furakɛ cogo min sini sɔgɔma ale bɛna ye kiiri kɛnɛ kan wa fo n'an sera ye tuma min k'o dɔn sabula kibaruyaw b'a yira k'a fɔ ko a ka bana ka fisa minisiri kɔrɔ n'o ye Mamadou Camara ye ale fana kan ka ye bɔgɔ jɛnnen kan min ye sɔrɔdasiw ka fan fɛ maa min tun bɛ a waati la n'o tun bɛ sɔrɔdasi minɛnw kunna maa min fana tun bɛ yen n'o fana tun bɛ sɔrɔdasiw ka baarakɛyɔrɔ musakakow kunna Keba ale ni maa kura wɛrɛw i b'a dɔn k'a fɔ ko Sumeni Bube ale fatura marisi kalo san 2022 ale tɔgɔ tɛna ye ko in na tuguni Keba ko kiiri kura tɛna kɛ dɛ kiiri jɔra yɔrɔ min ka kɛ ni seerew ɲinini ye o seerew olu dɔw lamɛnna han Keba sabula marisi kalo kɔnɔna na n'i ma fili fiyewu min ye premier ministre kɔrɔ 2 Umar Tatamli ale min yɛrɛ kɛra IBK ka premier ministre fɔlɔ ye a kɛlen ka fanga ta min ye Musa Mara ye ale ni Madani Touré ni ale tun bɛ sɔrɔ ko kunna olu bɛɛ lajɛlen cour suprême chambre d'accusation olu lamɛn mars kalo tɛmɛnen min ye o ɲininkaliw kibaruya dilaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni an kunnafonidilaw dɔw an ye a yira k'a fɔ o ko in o kɛra sababu ye sa cour suprême chambre d'accusation na Keba ka ninnu dɔw lamɛn fo ka taa se su araba kunjo ma koyi sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'u ka ɲininkali 39 ni 20 u y'a lataa fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa ma falenw ye a yirala sa k'a fɔ ko min kɔni ye maa ninnu ye Keba u ni maa ninnu ye kuma minnu fɔ n'o ye cour suprême juge d'instruction ye maa si tɛ se ka danganiya sɔrɔ o la sabula olu ye kumaw ye fiɲɛ tɛ minnu fili bɛɛ lajɛlen tulo tɛ se ka don min na nka a bɛ yira bisigilila Keba
k'a fɔ sa ko min ye maa kofɔlen ninnu ye n'o ye Umar Tatamli ye Musa Mara ani Madani Ture olu kɔni lamɛnli o y'a to bi Kiri yɛrɛ danganiya sɔrɔ a bɛ se k'i bolomada ka fɛn min ka sa ka taa ni bɔgɔ jeninen kan ni olu fana ye seereya hukumu kɔnɔna na u ka se ka na dɛmɛ kɛ yaasa nin Kiri ko in bɛ se ka ban cogo min keba n'i ye ko in ta k'a lajɛ fɛn minnu bɛ ka ɲini i b'o dɔn wa facture jumɛn bɛ yen n'o o dira a b'a fɔ min ma ko bɔnni commande n kan ka nin baara in kɛ mun de sigilen don a ko kan mun yɛrɛ ye sɛbɛn jɔnjɔn bɛ yen ko y'a to ko pankuru sanna o y'a to mobili 281 sanna Giyosar maaw fɛ ka di an ka sɔrɔdasiw ma keba jamana kɔnɔna na ko ni musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa se miliyari 100 n'a kunkanfɛn ma a tununna wa sɛbɛn ma y'a la han i yɛrɛ hakili b'a la Kiri kunfɔlɔ la i ma kɔlɔkɔlɔ ta ka bin k'a ko la ye on sont pas trouvé minisiri ɲininkara minisiri ko sɛbɛn t'ale bolo minnu bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan olu ko sɔrɔdasi minɛnw olu y'u dafalen sɔrɔ mɛ nka sa a sancogo a wari o t'olu olu on sont pas connus Kiri tigilamaw keba u y'a munumunu cogo cogo u kun tɛ se ka Kiri tigɛ a don u y'a ɲɔngiri octobre kalo tɛmɛnen sabula Kiri daminɛna septembre a nana ɲɔngiri octobre kalo tɛmɛnen keba zeyi u bɛna na o sinsin min kan o ye k'a fɔ kuma bilara yɔrɔ min Kiri kura tɛna na kɛ dɛ Kiri min jɔra o de tɔ bɛna to senna ni seere kuraw ka lamɛnli ye a yirala k'a fɔ ko nin Kiri min filɛ nin ye senna nin ye keba ko n'Ala sɔnna a ma a man ka tɛmɛ tile 20 ɲɔgɔnna kan fili ale min ye maa jalakilen fɔlɔ ye ko yalama nin na kɛ sababu y'a bolo a k'a yɛrɛ jabajɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa maa kura minnu fɔra n'o ye seere kuraw ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara Umar Tatamli ka taa se Madani Ture ma ko yalama ko nin bɛna na kɛ olu fana ma sababu ɲuman ye an ka se ka bɔ kunpanna wa keba min ye ɲinansan kɔnɔna na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sariyatigiw kɛlen don ka mun labɛn keba nin san daminɛ in na Kiri 3 o de bɛna na tugu ɲɔgɔn kɔ a fɔlɔ n'o bɛ taa tile 20 na o ye jamanakuntigi ka pankuru ko ani sɔrɔdasiw ka minɛn ko keba ko n'a Kiriw tigɛra fɛn bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo tɛ dɛ n'a jɔra maa min na musaka min b'i bolo a bɛ ndarakila de k'a kɛ ka faso ka wari bila a nɔ na ni fɛn t'i bolo i ka sɔrɔw bɛ jate o sɛgɛsɛgɛliw o fɛn fana sariyaw Mamudu Kasoge a ko k'o sariyaw sigilen don sen kan bi an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka jamana ka hakɛ bila a nɔ na keba ni Kiri banna Kiri 2 wɛrɛ fana bɛ yen o bɛna na sigi sen kan ka kɛ n'an ka ɲininiw ye ani an ka sɛgɛsɛgɛliw ye an y'a mɛn keba masiki ko min kɛra coronavirus kɔnɔna na ni chambre de commerce président min kaso la a ko la o Kiri fana ko bɛna na sigi nka o bɛna na kɛ tile 10 kɔnɔna na o kɔfɛ Bakari Togola ninnu ka coopérative dɔ o problème fana bɛ aw ka dugu ta Kita o fana Kiri fana kan ka sigi donc an ye kibaruya minnu sɔrɔ keba Kiri tigɛlaw sariya baarakɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ investigation kɛ k'a daminɛ polisiso la ka taa brigadiw la an b'u fo yan keba i t'a dɔn ko dibisogo ye cɛ f'i ka a bɔ yen k'i da a nɔ na degun min ni fɛn min bɛ ninnu kan u ka baara kɔnɔna na n'i ma se i t'a dɔn min don Kiri tigɛ ka gɛlɛ dɛ donc baara min daminɛtɔ filɛ nin ye sini ka taa se kalo 2 ɲɔgɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Kiri tigɛlaw Kiri baarakɛlaw sariyatigiw u ka tiɲɛ u k'o kɛ ka baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen u k'u sinsin yaasa maa minnu bɛ yen ni olu fana bɛ ka jamana ta kumaniya ma bi u k'a dɔn k'a fɔ ko o tile banna keba i b'a dɔn k'a fɔ bi baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen bi sɔrɔkɛyɔrɔ caman bɛ yen bi anw b'a fɔ ko a bɛ ka dun keba anw sigilen bɛ se k'a fɔ k'u bɛ ka yuruguyurugu kɛ nka n'i y'a fɛn fɛn minɛ ka taa n'a ye kɛnɛ kan i bɛ taa bɔ nin ɲɔgɔnna de kan dɛ facture ye tɔ i bolo a kɛlen don jakumabo ye bi dɛ donc bi sɔgɔmada in na an ka cadeau kɛnɛ kan k'a fɔ jugew ni kiiritigɛlaw ye u ni cɛsiri u ni timinanja u ni wulikajɔ u ni faso kanu
procureur yɛrɛ an b'a fo n'o ye Balobo Gindo ye a n'a ka cour d'appel baarakɛla bɛɛ lajɛlen cour suprême ka ɲɛmaaba fo n'o ye Tera ye a n'a ka substitut ni a ka procureur tɔw Bamakɔ procureur kɛba an b'u bɛɛ fo police spécialisée minnu fana bɛ yen cybercriminalité anti terrorisme ni fɛnw an b'u fo an ka togodala kiriw baarakɛlaw k'u fo kɛba an tɛ ɲinɛ dɛ polisi sow brigade minnu b'u kɔnɔ enquête dɔw bɛ daminɛ yen BJ brigade min b'a kɔnɔ enquête dɔw bɛ kɛ yen SIG kan 1 na olu fana enquête bɛ kɛ yen polisi so gardiw min ye brigade minnu bɛ poule ninnu fana kɔnɔna na kɛba k'u bɛɛ lajɛlen fo polisiw ni gendarmew minnu bɛ nin baara kɛ n'o ye OPJ ye office de police judiciaire k'u fo sabula fɛn mun daminɛtɔ filɛ nin ye olu yɛrɛ bɛ ka tagabolo kura min ta bi kɛba a kan k'a to jamana ka hakili to u fana na parce que u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bɛ fɔ ma ko chaîne pénale u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ maaw donda ye olu de ye maa caman bɛ ɲinɛ o de kɔ n'a fɔra sa ko convocation dir'i ma kɛba n'i ma taa polisi so la i bɛ taa gendarme so la wa i bɛ taa mun sɔrɔ yen ale tɛ foyi inventé a b'i ka hakɛ de tɔbɔtɔ i ka se ka baara kɛ nka ni e ko k'e tɛ taa o lamɛn e y'o dɔgɔya a y'i ka kiiri daminɛ gɛlɛya dɛ sabula sɛbɛn min bɛ dilan ka da i kan ale tɛ foyi fɔ a la koyi ale b'a dilan ka taa di ɲɛmaaw ma de donc n'i ye baara nɔgɔya ale bolo o bɛ ɲɛ kosɛbɛ procureur fana an b'u fo Musa Gindo an tɛ ɲinɛ a kɔ kɛba commune 1 kɔnɔna na a n'a ka procureur an ka jamana procureur bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Fune Mahamada an b'a fo ale ye belebele ye belebelew cɛla kɛba e t'a dɔn wa e tun di yan o an bɛ ninnu ye président de tribunaliyaw kɛ yan koyi ani grand frère yɛrɛ PG n'o ye Ousmane ye Ousmane Touré n'ale cour constitutionnel président ye bi an b'a fana fo kosɛbɛ ka taa se an kɔrɔkɛ yɛrɛ ma n'o ye Nana Kase Alu Badara k'an b'a fana fo kosɛbɛ maa minnu ye kiiri baarakɛlaw ye sa k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin baara ninnu kɛba i b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ de bɛ jɛ ka nin baara kɛ donc Balobo a n'a ka maaw an b'u fo sɛbɛn dilancogo ɲuman na yaasa ka se ka baara kɛ Tera fana cour suprême na a n'a ka cɛdenw parce que n'i ye ministre ye e tɛ se ka lamɛn anw fɛ fana sariya fana de ko ten maa mun ye ministre kɛ ka kɔrɔ kɛba olu ka lamɛnyɔrɔ ye cour suprême de ye olu ka ko bɛ taa ye i b'a dɔn k'a fɔ yen fana substitut bɛ yen Timbo i y'a tɔgɔ mɛn kɔni bon a filɛ nin yɔrɔ nin na mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ si n denw b'a fɔ Timbo k'i bisimila dɔrɔn a bɛ kuma a bɛ baro dɔrɔn e tɛ taa yɔrɔ si o dun fana bɛ faso baara de la dɛ i kana filɛ ta ni magistrat ninnu sɛgɛn min b'u kan degun min b'u kan kɛba kɔnɔguwa min b'u sɔrɔ wagati dɔw la a ma nɔgɔn dɛ kiiritigɛ ye baara gɛlɛmanba de ye nka sariya labatoli de don ne kɔni bɛ min ɲini bi an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kɛba u ka to ka sariya kumaw fɔ an ka kanw na an ka mɔgɔw k'u mɛn u ka baara kɛ ni sariya ye cogoya la maaw bɛ se ka sariya faamu cogo min a bɛ nɔgɔya olu yɛrɛ bolo a bɛ nɔgɔya bɛɛ bolo maa minnu bɛ sariya bankun kan a bɛ baara nɔgɔya olu fana bolo kosɛbɛ o b'a to jamanadenw ka lafaamuyali bɛ bonya kosɛbɛ ni sariya minisiri yɛrɛ nana komi a bɛ irisi la an yɛrɛ fɛlabanw na an na s'a ma sa ka se ka taa a fɛ yen ka taa o ɲɛfɔ a ye kɛba an bɛ to cour suprême na ntɛnɛndo min ye PDG kɔrɔ 5 ye olu ni CMDT baarakɛlaw tun bɛ ɲɔgɔn na maa mun don sa o ye docteur Nango Dambele ale ye PDG ya kɛ Cɛnan Kulubali Ousmane Amion Kalifa Sanogo ani Baba Berté maa dɔw tun y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka bɔli la baara la CMDT la ko ninnu y'u kumaniya u ka musaka dɔw ma musaka minnu n'o ma sara olu ye collectif in y'a yira sa ko wari kɔni bɛ taa sisan fo sefa wari miliyari 6 n'a kunkanfɛn na u y'a yira sa k'a fɔ ko partant volontaire ninnu kɔni kun wulila k'u jɔ k'o ko ɲɛɲini maa 559 maa 552 olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ wa cour suprême a ye jaabi min bɔ u y'a yira k'o fana ma bɛn u ma min ye Isaka Jamutene ye ale ye laseli min kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Web maaw ka page kan
a ko k'a ye kuma di Isa Traoré ma n'o ye collectif ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko komi cour suprême ye a tigɛ tan togo la k'olu tɛna dan o ma fiyewu u bɛna wulikajɔ kɛ Keba ka ɲɛsin général Asimi yɛrɛ ma waleya in nana cogo min k'a ɲɛfɔ sabula Banque mondiale maaw olu ka kuma bɛ nin ko in na min ye yɛlɛma minnu kɛra o kɔlɔlɔw yera olu nin ko in na kɔɔri yɛrɛ a ye degun minnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ma a la waati gɛlɛya min kɛra a waati la CMDT yɛrɛ kɔnɔna na ni baarakɛlaw y'u jɔ fo k'u jɔyɔrɔ la fo ka se ka baara kɛ ka ɲɛ fo ka taa se u gɛnni ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ a la min ye Isa Traoré ye a ye nin ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɛ Saka Jamutene ye Maliweb ale page kan Keba kunungo kibaruyaw y'a yira yɔrɔ caman na k'a fɔ ko maa min yɛrɛ bɛ yen ni ale bɛ Mali kasobon bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye directeur national d'administration pénitentiaire ye kasobon bɛɛ lajɛlen directeur Keba k'ale minɛna ka bila sumana de dépôt kibaruya in fɔlen an y'a ko ɲɛɲini ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kiiri bunakun kan a fɔra an ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye jamana ɲɛmaaw olu kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli misɛnmanw boloda yɔrɔ caman na Keba waleyaw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na a ko bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnnen don e b'i ka direction kɔnɔna na e bɛ baara la yen jamana ɲɛ b'i la a bɛ k'i kɔlɔsi nin waati in na dɛ Keba faso ta i k'o to yen i k'i ɲɛsin baara kɛcogo ɲuman ma jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na o ka taa o sira fɛ n hakili la o de ka fisa min ye maa kofɔlen ye n'o ye Ablaye Mayiga ye k'a kɔni bilara ka taga min ye mandat de dépôt la maaw ye ɲininkali kɛ sa k'a datu la ko mun de bɛ yen a yirala bɛɛ lajɛlen na nin waati in na ko min ye ko dɔ bɛ yen sigasigana kɛlen don ko min na nka kiiri tigilamaw olu de bɛ ka laɲinini kɛ lamɛnliw bɛ sen na enquête bɛ sen na hali bi nka Keba k'a fɔ ko min ye Mayiga kɛ k'a minɛkun ye nin ye wa ayiwa ko kɔni bɛ parquet min bolo o ye commune 3 tribunal ye an ye kibaruya sɔrɔ cogo min olu de kɔni bɛ ka baara kɛ a kan n'o ye tribunal de grande instance la commune 3 ye olu bɛ ka baara k'a kan k'a fɔ ko nin de ye nominali sɛbɛn ye ko nin de b'a kɔnɔ o ma fɔ maa ye nka laɲini min kɔni kɛlen don o ye k'a ye k'a yira sa k'a fɔ ko kiiri tigilamaw olu b'u ka baara la n'Ala sɔnn'a ma n'a jaabi kɛra minnu ye ko baw na bɔ o kalama waati nataw la waleya jumɛn de kɛra kasobonbon la n'o nana ni nin ko in ye mun ni mun bɛ sen n'a ye waleya in nana cogo di maa si t'a dɔn bi k'a fɔ k'i bɛ se ka min ye Mayiga kɛ ye k'i b'a jalaki k'a fɔ ko nin de don sabula min ye kiiri baarakɛlaw ye olu ko k'an k'o to yen k'u ka baara kɛ maa minnu y'olu bila baara la olu bɛ ka baara kɛ min ye laɲini ye min ye o ye nin ko in bɛ se ka to tan ko wa ko in bɛ se ka kɛ Keba k'a ban ka sɔrɔ anw ma bɔ a kalama koyi kasoladon in o de ye maaw bɔ a kalama nka sɛgɛsɛgɛli caman wɛrɛ bɛ kasobon yɛrɛ kɔnɔna ye sabula kasobon fana baara a ma nɔgɔn kosɛbɛ min ye Mayiga kɛ ye ale kɔni bilama ale bɛ u bolo minisiri min bɛ yen n'o o bɛ kiiri ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye procureur kɔrɔ Mamudu Kasoge magistrat do Keba irisilakaw olu ka jɛrɛjɛkulu min sigi sen kan n'o ta ko 13nan ye nin ye Saint Petersburgkaw fɛ Kasoge ale b'o kɛnɛ kan ye maa ma falen minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu ni irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu kɛlen don sa ka jɛrɛ in kɛnɛ k'a sigi irisilakaw fɛ yen min ye Mamudu Kasoge a taalen ye a ye ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ jamana a bɛ ka baara kɛ cogo min na yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu k'o kɛlɛ banban maaw ka sɔrɔ olu bɛ se ka minɛ u la cogo min na maa minnu mana sɔrɔ yuruguyurugu ko la ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan yɛlɛmaba minnu bɛ Mali kɔnɔ bi n'o ye code pénal ni code de procédure pénale ye k'o kura sigi sen kan a y'i da don o la jɛrɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min nana sigi sa maa minnu bɛ yen n'olu ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ walima ka jamana ta dun o musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa ko agence fana sigira sen kan pour économique et financier maaw olu ka yamaruya kɔnɔna na Mamudu Kasoge y'a yira sa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna to maa maa e mana jamana wari dun a bɛ se ka minɛ i la cogo min na ka se k'a bɔ i ka se k'a sara cogo min na ko jɛkulu in ka baara y'o ye a y'a yira fana kɛnɛ kan ye bi ko Mali ale bɛ k'a ka sariyaso a n'a ka sariya sɛbɛnw k'olu sɔsɔ kosɛbɛ yaasa ka se ka yɛlɛma don min ye maaw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na kɛnɛ in kan ye fana Mali ni Irisi u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na min ye irisikaw ka procureur général n'o ye fédération irisi procureur général ye ale ni Mamudu Kasoge u y'u bolonɔ bila memorandum na memorandum min b'a to bi Mali ni Irisi u bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sariya ko ta nasira fɛ nin kunnafoni in bɔra min ye ministère de la justice maaw yɔrɔ Keba olu minnu bɛ baara in ale kɛnɛ kan an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen kuntigi général d'armée Asimi ale ye émirat arabu maaw olu ka maa cilen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bisimila kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la
Mami nana sa tɔgɔ ko Sheikh Shakbod bin Nayan Al Naham keba ma ko fɔlen ministre d'état de do min ye Émirats Arabes ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baara ale b'o de kɛ a nalen no lajɛ kɛrɛnkɛrɛnna an fɛ yan a n'a nɔfɛmaw caman n'o ye juraw ye ani kɛnyɛrɛye sigilamaw ni bayɛlɛmalikɛlaw caman Ablaye Diop ale faral'u kan ka taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye maa kofɔlen ye sa ani Asimi ye ɲɔgɔn ye sabula bi tɛ a fɔ don bi tɛ bɛɛ tɛ min kalama o ye k'a fɔ sa min ye kabini kuma jan Mali ale ni Saudiya jamanaw ale ni Émirats Arabes bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Sheikh Zayed ale tɔgɔla bɔlɔbɔlɔ yɛrɛ b'an fɛ yan min ye Émirats Arabes ye a ye baara caman kɛ ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ lasigiden siraw o donna an ni ɲɔgɔn cɛ san 1997 ani 97 san yaasa anu bɛ se ka jɛ cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi min se jɛkulu minnu nalen filɛ nin ye n'o o y'u ka ministre d'état ye keba ale nalen no sa bolo di ɲɔgɔn ma bɛ se ka kɛ cogo min na taabolo damadɔ fɛ lakanako o b'o la sɛnɛko bɛ o la yiriwali ale ni jagoko olu bɛɛ lajɛlen bɛ o la Asimi y'a yirula k'a fɔ bi ko min ye anw ka jamana ye ani maaw bɛ jɛ ka da fɛn damadɔ kan dɛ taabolo saba bɛ anw bolo an ka jamana a ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw i n'an ka di cogo cogo i da don yɔrɔ to o la keba min ye anw jɛra ka maa minnu sugandi kan n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana t'i ka sira ye sabanan ye min ye malidenw ko k'u ka nafa bɛ fɛn minnu na olu b'o lawaleya ko ni maa min sɔnna ni saba ma Asimi ko i n'anw bɛ se ka baaraw kɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma nka min ye nin saba ye i k'o bila i kunna k'a fɔ ko o bɛ yen maa tɛ se ka pan o kunna min ye Émirats Arabes maaw ye u ye faamuyali kɛ u y'a yira fana k'a fɔ sisan ko Mali bila ko tɛ min ye coopération OCI ye ani ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo okumu kɔnɔna na bɛnkan caman tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ a lakurakurayali baara olu bɛna se ka kɛ min ye jamana fila in fana ye u bɛ jɛrɛ jɛkulu caman na diɲɛ fan caman fɛ min ye Émirats Arabes yɛrɛ ye ale labɛnnen don ka na zeyi ani Mali k'u bolo don ɲɔgɔn bolo bɛɛ lajɛlen b'i ka nafa sɔrɔ min na ka kɛ n'i ka hakɛw ye keba u y'o de fɔ Ablaye Diop ale yɛrɛ n'u tilara ka barosigi kɛ barosigi min n'o kɛra Ablaye Diop ale dagayɔrɔ la min ye nin maa mafalen ninnu ye sa u b'a fɛ ka baara minnu boloda an ka jamana kɔnɔ u n'an ka jagokɛla minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Mali ni Émirats Arabes yɛrɛ ye badenya baara min bɛ kɛ n'a a bɛ fɔ o ma sa ko rencontre bilatérale ko ka olu la kurakuraya sabula a yera k'a fɔ Abu Dhabi ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen ni bɛn ni kelenya cɛ ni hakilina ɲuman cɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni ye sira ye sa sira min ni baaraw kan ka kɛ a la sabula olu fana ni magobatigiw dɔw nana yaasa ka se ka na yɔrɔw fana jateminɛ u bɛna se ka baara kɛ cogo min Ablaye Diop y'a yira la k'a fɔ ko u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ kuntilenna min bɛ o la ani Mali bɛ baara kɛ cogo min o kɔrɔlen kɔfɛ u yɛrɛ k'a lajɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min baarabolo minnu b'u bolo ani fɛɛrɛ minnu b'u bolo Mali kɔni labɛnnen don bi yaasa ka se ka baara kɛ ni maaw ye maa minnu bɛ sɔn ni olu bɛ se ka baara kɛ koyi keba n'an bɔra Kuluba an bɛna CNT la kunungo min ye kunasiningo min ye ministre d'état ye premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye keba CNT mɔgɔw jɛra n'a ye ntɛnɛn tɛmɛnen k'a ka baara bolodalen min b'a bolo ɲinan san ni san wɛrɛ ko a bɛ se ka taa n'a ye wasadenw n'o ye wasaden furancɛla wasadenw ye maa 128 ko olu jɛra n'a ye maa si ma bila sɛbɛn in ale juguya la kɛmɛ b'a dɔn min jara maaw ye kosɛbɛ Ablaye ka basigi a ka ladamu a ka maanifinya faamu cogo ani maaw jaabi cogo ani bɛn ni kelenya ɲinini miirina min bɛ a la kuma tɛ maa caman kun bɛ yen olu kun ɲɛnasa sɔrɔdasi don a nana ka na kuma gɛlɛnw ta k'olu dasi min ye kati gɛlɛya ye k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma ko lamɔ ye labɔlikɛ keba min ye Mayigakɛ ye a ladamu min b'a la a bɛ maanifinya min dɔn tabiya min b'a bolo ani taabolo min b'a bolo a n'a ka baarakɛ cogo a n'a ka basigi karamɔgɔya k'o y'a to a ye bɛɛ lajɛlen jaabi k'i to i ka bɛrɛ kɔnɔna na keba bi ko bɔlɔlɔw sanfɛ Ablaye ka jaabi min yɛrɛ jara mɔgɔw ye kosɛbɛ o ye maa min kungo sa ko maliyɛn minnu bɛ kɔ ka k'olu ka nationalité minɛli ko Ablaye ko olu ka kuntilenna to o ye maanifin kelen i jɔlen jamana ɲɛmaa ko u ka n'olu filɛ baara ye mun ye jamanadenw ko ka yɛlɛma min kɛ ka bɛn ni kelenya sinsin cɛfɔ ni kan bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka taa ɲɛ hali bi anw de ye jamana kelen kɔnɔdenw ye ko Ablaye y'o min fɔ nin ye keba bɔlɔlɔ sanfɛ o y'a kanu kurakuraya maa caman ye maa caman kun sigilen don k'a ka sɛbɛn in kɔnɔ k'u bɛna a lagosi
nga kabi a ye nin kuma in fɔ faraɲɔgɔnkan ko kuma in fɔ ka basigi ko kuma in fɔ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kuntilenna ye min ye u ka wulikajɔ ye min ye keba maa caman ye jege i ka koron na maaw masumana maaw yɛrɛ bɛ ka Ablaye a ka sɛbɛn tanu bi kosɛbɛ ka kɛ ni a yɛrɛ kɛcogo a n'a ka faamuya kɛcogo ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka miirinaba ye min ye bi jamana taali ɲɛ na jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min o baaraw bɛna se ka kɛ cogo min keba hukumu kɔnɔna na min ye sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ ka labɛn Charles la paix ale fana baaraw mana na kun cɛ wulikajɔw de bɛna kɛ maliyɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di min ye fɔnkɔɲɔgɔnw ye o bɛ ban cogo di a ko ka gɛlɛn dɛ keba nka n'a waati sera a na kɛ sabula jamanadenw ani jamana kɔnɔmaw olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye maliyɛnw ka bɛn u ka kelen fɔ yaasa jamana a ka bɔ nin degun in kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka sigi sen kan cogo o cogo Pinochet n'ale tilara a ka baara la sa a na o da sen kan nka min ye Ablaye ye bi a ye nin kuma min kɛ ka muso in jaabi o bɛnna maa caman ma o diyara maa caman ye wa o y'a kanu kurakuraya ka ɲɛsin maa caman ma sabula bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ni min ye a bɔra u ni sancɛ keba min ye bɔnforola kuma ye a m'o fɔ a ye jigisigi kuma fɔ a ye fara ɲɔgɔn kan kuma fɔ wa a ye bɛn kuma o fana fɔ drogue ale minɛli an ka douane lakaw fɛ o bɛ sen na Welesebugukaw fɛ yen min ye douane bolofara min bɛ yen nin kalo in tile 14 olu ye wulikajɔ kɛ sa n'o o y'u ka brigade mixte d'intervention ye Welesebugu kɔnɔna na kilomɛtiri 70 yanni Bamakɔ cɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye drogue garamu 3 buruburu 6 ye ale ni sanu don sanu garamu 3 ani buruburu 6 o de yira Toyota dɔ kɔnɔ sa Toyota min ni o kɔni kun kɛlen don k'i kunda Bamakɔ kan sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa sanu in kɛba a taara ye k'a fɔ sa ko min ye a baaraw bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen u taara sɔrɔ ko garamu 3 ani buruburu 6 de don sanu na a kun dogolen don Land Cruiser dɔ kɔnɔ n'o ye Toyota dɔ ye a bɛ k'i kunda Bamakɔ kan waleya in y'a to sa polisilaka minnu bɛ Welesebugu gendarme garde douane laka minnu bɛ Welesebugu kɔnɔna na u ka basigi an'u ka faamuya n'u ka kɔlɔsili o y'a to sera k'u bolo da nin kan ka kɔ olu fana ɲɛ segukaw fana kun fɛ yen wulikajɔ kun kɛra sa drogue ale kɔni birikiden 136 n'o ye cannabis ye Alassane Sissoco n'a ka maaw olu fana tun y'u bolo da o kan o kun dogolen don Mercedes dɔ kɔnɔ Mercedes min nana minɛ fo Segu bɔda yɛrɛ la Sebugukaw fɛ yen a tun bɛ k'i kunda Bamakɔ kan ko bi douane maaw ka nin wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka galabu kɛnɛya min bɛ ka ɲɛsin minanjuguw ni fɛnjuguw minɛli ma maramafɛnjuguw ni fɛnw ma k'o b'a yira k'a fɔ douane ɲɛma a ye min fɔ a ka cɛdenw ye u bɛ k'o lawaleya n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ko k'a n'a ka cɛdenw fo yan kuma tɛ nin waati in na wulikajɔ kɛlen don AES jamanaw an n'olu bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min keba an bɛ taa Kigalikaw fɛ yen général de brigade Famuke Kamara ale bɛ Mali tɔgɔ la min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi ale de ye a bila ka taa ye a tɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Uranda Faba la gɛrɛ belebele de bɛ yen lakana ko kan min ye général de brigade Famuke sa ale de taara Mali wolomasiri tabaw olu jɔyɔrɔ fa ye Umaru Baru ale tɔgɔ la baara in bɛ tali kɛ mun na farafinna yɛrɛ bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kɛ ka timinandiya kɛ ka min ye sigidaw k'olu la kɔlɔsili baaraw kɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamanaw olu ka taabolo n'u ka faamuya cogo ye min ye lakanabaliya kɛlɛli la maa mafalen caman de bɛ kɛnɛ in kan ye keba n'o ye académiciens ye professeur baw généraux chef d'état-major min ye sɔrɔdasi ɲɛma belebelew ni politiki fɛɛrɛ dɔnbaw kɛlɛko ta nasira fɛ olu de tun bɛ yen général de brigade Famuke Kamara ale ye kuma ta Mali tɔgɔ la a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali jamana kɔni ka filɛlaw ye min ye nin waati in na Mali bɛ ka baara minnu kɛ lakanako la maa caman y'i tulo yɛgɛbɔ ka min ye Famuke lamɛn sabula maa sɔminen don maa lafaamuyalen don a ka kuma ta cogo n'a ɲɛfɔ cogo Mali bɛ ka baara min kɛ bi tɛgɛrɛ de warawarala kun min ye ɲɛfɔli la a yirala sa k'a fɔ ko min ye Famuke ye k'u t'a bila ten dɛ keba jɛrɛ dɔ bɛ yen n'o ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandilenw ye k'a na y'o fana ko la koyi sabula ale ye ɲɛfɔli min kɛ bi ni Mali ni AES jamanaw bɛ k'u sinsin o kan k'o kan ka ɲɛfɔ o jɛrɛ in fana na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kigalikaw fɛ yen a bɛ kun cɛ sini nin kalo in tile 22 ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ to halisa taama la Asa Bajalo ale fana bɛ nin waati in na diɲɛ seleke naani maaw
olu ka kɛnɛyasoba o jɛrɛ 78 kɛnɛ kan min ye jɛrɛ in ye sa kɛ kun ye min ye ɲɛmaa kura o bɛ se ka ɲini cogo min na min ye diɲɛ sɛnɛkɛna ni kɛnɛyasoba o ɲɛmaaya la min ye Genèvekaw fɛ Suisse baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yen Asaba Jalo kɔni a ye kuma ta ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali yɛrɛ ye a jɔyɔrɔ ye min ye AES jamanaw ka miirina ye min ye san 10 nataw la banaw kɛlɛli la a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye olu yɛrɛ kɔni tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan bana minnu bɛ yen n'o ye pali ye ka taa se meningite ni polio ma a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na a ko anw yɛrɛ ye vaccin sɔrɔ koyi ka ɲɛsin pali ma koyi sabula an ka ɲininikɛlaw u ye wana ye o ko in kɛnɛ kan ko wa k'u b'a fɛ fana maaw k'a dɔn k'a fɔ ko o bana in min ye Mali ye kabini avril kalo tile 25 tɛmɛnen anw ye o sɔrɔ an bɛ ka wuli ka jɔ kɛ meningite kɔni o kɛlen don bana ye an fɛ yan hali bi bana min b'an ka boloda kɛrɛfɛ min ye polio bana fana ye a ko k'u ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don gavi maaw fɛ yen yaasa o baara bɛ se ka taa ba la cogo min na a ko bi Mali yɛrɛ kɔni wulilen don k'i jɔ sabula état généraux min kɛra Mali a furakɛlikɛlaw a dɔgɔtɔrɔw kɛnɛya boloda b'a fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu nana ka na u da don o kuma na ka se ka ɲɛfɔli kɛ jɛrɛ in senfɛ fana min ye kalata min kan ka kɛ OMS ɲɛmaaya tali la Keba Mali Burkina Niger u ye ɲɔgɔn ye k'u hakilina kɛ kelen ye u ye maa minnu bɛ yen n'olu ye cɛbɔ ye k'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ kuntilenna ta ka ɲɛsin maa kelen ma min ye jamana 3 in ye u b'u ka dɛmɛ don maa ma maa min mana ta a bɛ se ka nafa lase jamana 3 in ma a bɛ se ka jamana nafa lase bɛɛ lajɛlen ma farafinna kɔnɔna na min ye OMS directeur ba jɔyɔrɔ in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɛn kelen kan AES jamanaw olu tɔgɔ la nin ye kunnadiya ye kibaruya mun bɔra sa minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna ale ka minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na Gino an b'a fɔ yan n'o o ye chef de cabinet ye Keba sa an bɛ taa seko ani dɔnko ale kɛnɛ kan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra anw saɲɛ. Keba farafinna ka kelenya tɔndonba o ye mɛn kalo tile 25 ye farafinna ka o don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na Mali ale b'a fɛ ka farafinna ɲɛnajɛ min ye ɲinansan n'o o ye seko ni dɔnko san ye min bilara sen kan an ka jamana ɲɛmaa fɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲinansan ye minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna sa a ko farafinna don kɔni k'a bɛna o ɲɛnɛmayali baara kɛ Bamako pladi 50 ale la ɲɛnɛmayali kɛrɛnkɛrɛnnen sa baaraw bɛna boloda cogo min na o y'an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu bɛna su kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ su min k'a daminɛ kabini fitiri fo araba kunjo fɔli a ti jɔ seko ni dɔnko tigilama belebelebaw welelen a kɛnɛ kan Umu Sangarew b'o la Yang Bejew b'o la Sheikh Tidiane Seck ka taa se denmisɛnnin kura minnu wulilen no bi olu bɛɛ lajɛlen welelen no u kana u bila u filani dɛbɛ la o ko in kɛnɛ kan ɲɛnajɛ ale kɔni dayɛlɛlen don min ye minisiriso ye sa ale bɛna welewelemada bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma pladi 50 nin kalo tile 25 bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye artiste olu bɛ se cogo min na ka don assurance la ni ala sɔnna ma nin kalo tile 23 n'a tile 24 Keba CICB la min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la maa minnu b'a fɛ ka don a la sa i bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn nka i b'i jija i ni photo 2 ka taa i ka acte de naissance o ka k'i bolo min ye i muso ka furu sɛbɛn a ka furu sɛbɛn o ka k'i bolo min ye i muso ka wolo sɛbɛn fana ka k'i bolo maa minnu bɛ sa ni olu denmisɛnninw b'u bolo i b'olu fana ta ka a la i ka denmisɛnninw bɛ école mun na i b'o fana kɛ a la ka taa se sa i yɛrɛ bɛ tɔnjɛkulu minnu na ani certificat collectif individuel i b'o fana bɛɛ lajɛlen k'a la timbre 41 ani i bɛ tɔn min na n'o ye FEDAMA ye sa o ye IAPREM ye sa o ye réseau KIA ye sa o ye Recotradi ye sa o sɛbɛn ka k'i bolo k'a yira k'a fɔ k'i ye seko ni dɔnko tigilamaa ye i bɛ sɔrɔ ka taa n'o ye baara min kɛ sibiri ale ni jumadon don bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ artiste bɛɛ lajɛlen welelen don
mi se sebela ka tu tɔgɔ sɛbɛ u ka assurance maladie la Aminata Dramani ale de nin kalo in denba ye n'o ye année de la culture denba ye ale de ye o hukumu kɔnɔna sa ale fana bɛna na baro sigi kɛ baro sigi min o bɛna na kɛ Memorial Modibo Keita la nin kalo in tile 25 n'o bɛ Farafina ka keleya ma Farafina bi a n'a sini seko ni dɔnko jɔyɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na Aminata Dramani a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka jabɔ tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye Tombouctou ye nin fana ye bɛ tali kɛ ale ka bolomafara la ka kɛ ni a ka denbajala a n'a ka denbaya nin kalo in kɔnɔna na min ye Aminata Dramani sa ko bɛɛ lajɛlen welele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Memorial Modibo la yaasa ka se ka nin baara olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Keba an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la min ye DEF ye ale ɲɔgɔndanw bɛ sen na Bankasikaw fɛ yen ɲɛbila ɲɔgɔndan minnu b'a la n'o ye éducation physique ye senfa piripiri o kɔni daminɛna olu fɛ yen ka ban denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka bac DEF kɛ Bankas kabini nin kalo in tile 15 sa olu kɔni y'o daminɛ cɛw ni muso e ko senfa piripiri tɛ don o don de k'o bɛ to senna sa fo mɛkalo ale tile 30 min ye ɲɔgɔndan yɛrɛ ka t'i sigi kilasi kɔnɔ k'a kɛ o ye maa 1000 262 o de bɛ ɲina min ye surveillant ye olu kɔni labɛnnen don taamaw yɛrɛ kɛra ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a yira k'a fɔ cogo min na suyɛni o kana kɛ ɲɔgɔndan ninnu don Gao ekɔlidenw olu ladɔnniyara gɛlɛya min bɛ yen ni muso b'o sɔrɔ furuso kɔnɔna na ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa min ye Gao kɔnɔna na Julabugukaw o y'anw ka kin ye Keba Julabugu y'anw ka kin ye Gao on zone Julabugu on zone marché Washington i ti yen dɔn dɛ e bɛ place aw b'aw ka kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu dɔrɔn de dɔn min ye baara in ye a kɛra kalo in tile 19 min académie maaw olu de kɔni y'a sigi sen kan ni UNICEF musow bɛ se cogo min na ka kisi furuso sigili gɛlɛyaw ma min ye degun mun bɛ se ka y'o baara la sa o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra u ye Kulukorokaw fɛ Sirabaga kasara halisa ale kɔni bɛ sen na moto taxi tigi dɔ ko Ala y'o ka kalifa minɛ a la waliya in kɔni kɛra mɛkalo tile 9 min ye Sirabaga 19 min ye Sirabaga kasara in ye a kɛra sa u ka feu tricolore bɛ suban yɔrɔ la maaw y'a ɲɛfɔ cogo min na studio tamani maaw ye ko min ye moto taxi tigi moto katakatanin tigi kɔni ye ale de kɔni tɛrɛntɛra sa ka taa ɲami maaw la camion bɛn dɔ o kun natɔ don o nagoni fana fɛ Keba o de kɔni filɛ nin sa ka kɛra tiɲɛni Kamale ale ni tora o de senfɛ nka min ye tɛmɛsennaw kɔni ye fɛn ma olu sɔrɔ ko n'a kɛra maa minnu ka minɛnw tun bɛ yen n'olu tiɲɛna nka min ye katakatanitigi ye ko ale ni tora nin waleya in o kɔni senfɛ Minakakaw fɛ yen Minakakaw ka conseil min bɛ sigilen don jamanadenw ka dugudenw tɔgɔ la n'o ye conseil de la société civile o ɲɛma k'a tununnen don nin waati in na maaw kɔni ye kibaruya di sa k'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye nin kalo in tile 19 ka taa sa tile 20 ma n'o ye Sidi Barika ye sa k'a kun bɔtɔ don misiri de la wa maaw ye a ye o misiri la bɔli min na maa 2 kɔni ko u sigana maa 2 olu kɔni tun b'a nɔfɛ nka sa k'a ta o wagati la fo sisan sa maa si t'a dɔn a taalen don yɔrɔ min na maaw kɔni bɛ ka ɲininkali de kɛ sa min ye maa kofɔlen ye a tununa cogo di o sɛbɛnniw olu ɲininkaliw olu kɔni de bɛ sen na nin waati in na Keba farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ an ka nɛgɛsobolilaw olu bɛ Togokaw fɛ yen u ka tuuru 5e tour tɛ 5e étape tɛ Keba 5e étape in na sa e ko Mali ma wuli k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sira ye de an ka cɛdenw u ye maillot jaune u y'o ta 5e étape la o 5e étape kelen na fana min ye an ka cɛden min bɛ yen n'o o ye ale yɛrɛ kɔni sera ka maillot sɔrɔ Solobois ni u ka dugu min bɛ yen n'o ye Solobois ale ni Abutakame o ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 128 an ka cɛdenw u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sira ye Keba min ye Burakilakaw ka cɛmɔgɔ ye ni ale cɛmɔgɔ Jamutene ni ale maillot jaune sɔrɔ a ma dan o ma dɛ denmisɛnnin minnu bɛ nɛgɛsoboli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a y'o fana maillot fana sɔrɔ ka fara a ta kan o waati kelen kɔnɔna na fana an ka cɛdenw u y'u ka jaabiw ka dɔ fara olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye an ka champion yɛrɛ n'o ye Yaya ye ani Sidiki Jara olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fɔlɔw ni filananw ye Burukinakaw kɔni ka Rashid Buba o de bɛ ɲɛ min ye seconde 47 o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na yaasa an bɛ se ka maillot jaune yɛrɛ sɔrɔ classement na cogo min Yaya Jalo ale bɛ seginya jɔyɔrɔ la miniti 3 kɔni o de bɛ ale ni classement général maaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ale filanan ye nin waati in na Burkina o de bɛ an ɲɛ
na min ye sprintu ye sa olu fana bɛna na daminɛ n'an sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ la kɛba a kun cɛ cogo o bɛ ɲa an bolo kosɛbɛ an b'a fɔ an ka nɛgɛsobolilaw ɲɛna sa k'u k'u jija étape joli don a ka ca u ka dɔ fara a kan n'u ninnu sɛgɛn waati bɛnna anw kunu waati ma an nana n'o fana k'o fana fara an jamu kan tuguni nka k'u jija u ka jaabi ɲuman sɔrɔ Siri Bagayogo n'o ye nɛgɛsoboli fédération président ye ale ni Bataki caman kɛba ko Coupe du Mali a ta ko 64 na stade joli wa k'a bɛ taa stade du 26 mars la samedi 31 mai ni Ala sɔnna a ma a ɲɛmaaya kan ka kɛ jamanakuntigi Asimi bolo sisan an bɛ taa Magangaw fɛ yen an ka hijidenw bi sɔgɔmada joona in na u sera ka baara minnu kɛ Ibrahim Jawara a ko bɛ cogo di an y'a fɔ kɔnɔjɛ dusujɛ de la Asim i sara t'an bolo Asim n'an ko k'an b'a fɔ an bɛ kasi Asim an bɛ kasi Asim ye min k'an ye i y'a honoré tu nous as honoré dans la vie tu nous as honoré dans le monde an balima asilamɛw an y'a fɔ aw ye Madina kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ baaraba fila o de bɛ kɛ a fɔlɔ ye mun ye o ye ka taa seli misiri la fajiri seli fana lanzara fitiri ani safu ejiden bɛɛ bɛ to seli misiri la an balima silamɛw ka segin ka na hôtel la a baara filanan sa o de ye ziyara ye n'o ye visite ye an balima silamɛw ka wuli ka taa dugu kɔnɔ yɔrɔba dɔw bɛ silamɛya taariku kɔnɔ ka taa o filɛ o de kɛra bi arabadonyaba in na mai kalo tile 21 le 21 mai 2025 an balima silamɛw gouvernement ka gidenw o la san balimaw bi sɔgɔmada in na 6h pile saudiya heure la bisi 22 o nana ka na jɔ an ka hôtelba in de la ijidenw k'u ta cogoya min na ka taa n'u ye yɔrɔ caman lajɛ i n'a fɔ Kuba misiri Uhudu Kulu ani fan caman an balimaw nka a ye misiri fɔlɔ min jɔ Madina o de ye masjidul Kuba ye a bɛ fɔ o ma ko Kuba misiri ni misiri ko na maa min ye seliji ta ka bɔ i ka so ka na ni misiri in na ka na jɔgo 2 di Ala subhanahu wa ta'ala ma ne ŋaniya ye ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛ umura baraji min ni nana umura kama dɛ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ o baraji de d'i ma ka d'a kan i ye jɔgo 2 seli ni misiri in na déléguéw n'olu ye délégué religieux ye olu ye alimamiw de karamɔgɔw wajudukɛlaw olu de bɛ don bisiw kɔnɔ mɔgɔ 2 ka da hijidenw kan cogoya min na nin yɔrɔba ninnu ka taa histoire ɲɛf'u ye an balima silamɛw ala ka na jugu sana ala ka kisi jugu tɔɔrɔ ma ala ka Mali ala ka nafa n'a barika ye a ma ɲini ala n'a kira fɛ ala ka barika don Mali la ala ka barika don Mali la nse mɔgɔ minnu b'an kunna ala ka fanga d'u ma jugu kɛlɛli fanga ala ka d'u ma k'a se d'u ma ka Mali kɛlɛ ban pewu dalajan bɛ Madina sanfɛ dala kira bonya kɔsɔn a n'a ka saba ala ka dalaja kɛ Mali kan ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an ka jamana sankɔrɔta a baara ma nɔgɔn dɛ a mago bɛ sabali la ka da ka jama ka ca kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hijidenw u bɛ ɲininkali kɛ dɛ u bɛ fɛ k'a dɔn yan ye fan jumɛn ye mun kɛra yan u bɛ gidu ɲininka gidu b'a ɲɛf'u ye an balima silamɛw o kuma bisa bi arabadonyaba in na maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u taara nin ziyara in na gouvernement ka hijidenw na o de ye premier vol deuxième vol ani troisième vol an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ jama tɔ fana a bɛ continuer sini alamusa fo ka taa bɔ Mali na ziyara bɛ kɛ cogoya min nin yɔrɔba minnu fɔlen filɛ nin ye fɛn minnu kɛra kɔnɔ ka se k'u ɲɛf'u ye o mana bɔ ziyara kɛ yɔrɔw la u bɛ na n'a ye tamaro feere yɔrɔ ninnu na wajibi fo an ka n'an sen jɔ o bɛ se ka kɛ tamaro dɔw bɛ ja an ka ziyarakɛla dɔw ye tamaro dɔ san ka taa u fɛ bari Madina bɛɛ ye tamaro ye ajuwa ala kɛra kumalen don o kan sallallahu alaihi wasallam o ye tamaro min nafa b'a la kosɛbɛ ni maa y'a dun Alahu taala b'i kɛnɛya ka bɔ kɔrɔtɛw ani fɛn dɔw ma n'i y'a 7 dun don dɔw la ale ye tamaro ɲumanba ye an balimaw nin kɛnɛ in kan sa an mana se fan o fan hijidenw u bɛ dugawu don kɛ Mali jamana ye u bɛ dugawu don kɛ transition ye u bɛ dugawu don kɛ général d'armée Asimi Goïta a n'a ka jama u bɛ dugawu don k'u ye u bɛ baara min na ala ka sabati u bolo ala ka Mali tanga ala ka Mali banban ala ka Mali jidi alhamdulillahi rabbil alamin a barika Allah subhanahu wa ta'ala ye a barika Asim Goïta ye ya rabbi a barika jamana ye a barika malien den bɛɛ lajɛlen ye Asim kelen tɛ malien den bɛɛ lajɛlen don ale bɛ jamana kunna ale y'an cɛw sara faso ye ka biye tigɛ anw ye misi k'ala jirati k'an ma bɔ k'anw bila ka na k'an ka na ɲɛda ala kira kisi ni nɛɛma ba ye sallallahu alaihi wasallam dayɔrɔ kan an y'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ o min kɛra ala k'a jɔ Maliba ye ala k'a jɔ Asim n'a ka jama ye ala k'a jɔ surasi bɛɛ lajɛlen minnu
minnu tora kɛlɛyɔrɔ la Ala k'u kɛ wuli sayibaw ye dɛ ya Rabbi minnu jogunnen don Ala k'u kɛnɛya minnu b'a dala fana Ala k'u na hɛrɛ la ka n'u ka denbaya la hɛrɛ la an cɛw su kɔni an yafar'u ma bi an yafar'u ma sini an ye hiji min kɛ Ala ka kɛ hiji maburu ye Ala ka kɛ hiji maburu ye Ala ka minɛ Asim Ala ka barika don ni ka colonel cɛ 5 la Ala ka barika don jamanaden bɛɛ lajɛlen na Ala ka barika don surasi bɛɛ lajɛlen na an y'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ an y'a fɔ kɔnɔjɛ dusujɛ de la Asim i sara t'an bolo Asim n'an ko k'an b'a fɔ an bɛ kasi Asim an bɛ kasi Asim ye min k'an ɲɛ i y'a honoré tu nous as honoré dans la vie tu nous as honoré dans le monde vraiment Asim i goyita aw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na Saudiya jamana kan n'o ye filaire gouvernemental ye an ka ɲɛmɔgɔba o de délégué général ye n'o ye docteur Abdul Fatah Sise ale de b'a la ka baara in bɛɛ labɛn tantɔ cogoya min na baara in ka se ka ɲɛ an b'a fo ni ka waliman dɔn inshallah aw ni ce aw ni bagaji Ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye ka taa aw bɛɛ ɲuman sɔrɔ Mali la inshallah aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Madina wasalamu alaikum. Ayiwa Jawara an b'i fo min ye hijidenw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo u k'an sama dugawu la min ye hiji Ala ka timoko ɲuman di aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka segin n'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye fɛn min m'aw taatɔ sɔrɔ o kana aw segitɔ o sɔrɔ hɛrɛ ni baden a ka na n'o ye Kiba nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya kura wɛrɛw k'olu di jamanadenw ma u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ni mun ye bita la belebelew ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka tile hɛrɛ caya. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport